بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A fɔlɔ, an b'an sinsin ni Ala tɔgɔ ye, n'o ye bisimilahi arrahman arrahim. Fɛn min b'a kɔnɔ, Ala kelen de b'a gundo dɔn, a n'a ka danfɛn sanumaw. K'anw ye du barikama in kɔnɔ, Ala tɛmɛnen kɔ, sababu o ye jɔn sababu ye? O ye ne yɛrɛ bɛnɔgɔkɛ ani n bɛnkɛ fɛnɛ, n'o ye Ngɔlɔbɛ Kulubali. Fɛn dɔ kɛra ne yɛlɛ bi, a bɛ somɔgɔ sama bɔ. Ne ye fɛn dɔ ye bi, a bɛ somɔgɔ sama bɔ. O ye jumɛn ye? O ye dɔnni, a tiɲɛ, a sira. Ne Cham Sanogo, ne y'o ye bi. Anw ka du, Mali kɔnɔ, Sikaso, n'i y'a mɛn Sanɔgɔlakaw, anw ka du ma dɔn ni fɛn fila ye. Dɔnni du don, geribu du don. Depuis kunu jamujan fo ka na se bi ma. N bɛ Mali tariku lajɛ, ni Sanɔgɔlakaw ka tariku lajɛ, tariku in bɛna ta fo ka taa se Usman bin Affan radiyallahu anhu. Ala ye anw tɔgɔ ta ka bɔ n'an ye fana jamana kan, ka taa anw bila fo makan jamanaw kan, ka taa dugukolo kɔ kan, ka taa ko maliyɛn den dɔw bɛ yen bi, minnu bɛ ka na Mali kunnawolo bi dɔnni sira kan. Foyi t'a kɛ ni kelenya tɛ. A dama bɛ sɔgɔ jɔni de ma? A bɛ sɔgɔ Mali de ma. Depuis Dɛkɔrɔ ma se yan, ne bɔra ka fɛn dɔ fɔ namara faama ye. O kɛra, o kɛra, o kɛra. Depuis Dɛkɔrɔ ma se yan, ne bɔra ka fɛn dɔ fɔ namara faama ye. O kɛra. N y'a fɔ bɛnkɛ ye, ka tila k'a fɔ n ka cɛkɔrɔba tɔgɔma ye, n'o ye Abubakari ye. Sinon jeliba, anw ti fiɲɛtɔ ye jamana in kɔnɔ bilen. I kɔni b'an ye denmisɛnnin ye, mais ani cɛkɔrɔba minnu bɛ ka na taama, ɲɛfilatigiw don. Naamu, naamu, naamu. Madani mun sigilen filɛ nin ye, Madani mankutu sera ne ma k'a sɔrɔ an ma ɲɔgɔn ye. Ne bɛ bɔ Sikaso. Madani min sigilen filɛ, Tɛmɛlen min sigilen filɛ, n'a jɔlen filɛ, kamera fila bolo. Tɛmɛlen, ne y'a tɔgɔ mɛn k'a sɔrɔ ne ma bɔ Sikaso. Nkalon t'o kɛ o. Naamu, nin ye tiɲɛ. Ni Bamakɔ ŋanaw caman bɛ ɲɔgɔn ye, ni caman bɛ ɲɔgɔn dɔn, caman bɛ n sɛgɛrɛ, ni caman bɛ ɲɔgɔn kuma mɛn. Mais ne ye Cham de ko, ne ni nkalontigi tɛ taama. Anw bangena k'anw faw sɔrɔ tiɲɛ sira kan, an bɛ to tiɲɛ sira kan. Tiɲɛ sira ma gɛlɛn o. Hali kafiriya, tiɲɛ sira don. Silamɛya, tiɲɛ sira don. A wajibiyalen don adamaden kan i ka kɛ tiɲɛtigi ye. I kɛra silamɛ ye o, i kɛra kafiri ye o, tiɲɛ de bɛ maaninfin ka danbe sɔrɔ. Nin ye tiɲɛ. Tiɲɛ de bɛ adamaden kɛ hɔrɔn ye. Ne y'a sɔrɔ Dɛkɔrɔ mun sigilen filɛ, ja hɔrɔn don. N y'a sɔrɔ Dɛkɔrɔ mun sigilen filɛ, ja ladiri don. Dɛkɔrɔ mun sigilen filɛ, ja layirutigi don. Parce que anw geribuw bara, an bɛ ɲɔ caman ɲimi. Aa, mugu ka ca dɛ, surtout Mali in kɔnɔ, surtout jamana in kɔnɔ. Mais ne y'a dɔn Dɛkɔrɔ ma kɛ o dɔ ye. Jeliba, ne k'i ma, anw bangera dɔnni du kɔnɔ, ka bange kuma du kɔnɔ. Nin de ye anw ka baara ye, nin de y'an ka kɛwale ye. Sikaso mara kɔnɔ bi, Dɛkɔrɔ tɔgɔ ye ne sigilen sɔrɔ fo n ka kulukulunin kɔnɔ. Tɛmɛnen tɔgɔ ye ne sɔrɔ fo n ka kulukulunin kɔnɔ. Mais n bɛna jumɛn de kɛ seere ye ni Ala cɛ? Bi kɛwale, ni Dɛkɔrɔ tun kɛra maa dɔ ye, a tun tɛ wuli ka bɔ a bara ka na karamɔgɔ sɛgɛrɛ, n'o ye Ngɔlɔbɛ ye, Kulibali ye. Mais n ye fɛn dɔ fɔ namara faama ye. N ko namara faama, yanni Dɛkɔrɔ bɛ se yan, n ko walahi, n ko den nin ye hɔrɔn de ye. N ko maliyɛnw bɛ ka dabali mun tigɛ, n bɛ ka k'a fɔ n yɛrɛ kɔnɔ, o tɛ se nin na. I b'o sababu dɔn wa? Cɛ min b'a bolo, a sinsinlen don fɛn dɔ kan. Maaw bɛ kan k'a ye image wɛrɛ. Ne de ye Dɛnkɔrɔ ye sugo la k'a fɔ mori dɔ ye, o ye ne haramu. I y'a fɔ yan minɛ. Yann'a bɛ se yan, ne de y'a ye sugo la k'a fɔ mori dɔ ye, o ye ne haramu parce que o wulila ka taa ne sɛgɛrɛ. Ne ye cɛ mun f'u ye? Namara Fama, ne de m'a f'i ye wa? N ko don min na Dɛnkɔrɔ bɛna jeli bɔ Ala ye, a bɛna bɔ jamana ye, a bɛna bɔ Bamakɔ ye, a bɛna bɔ Mali ye, ko Mali bɛ tɔɔrɔ ni degun ni ɲɛgan min na, Ala ka se k'a wuli ka bɔ faso in kan wa? Dɔnnibaga ka ca Mali kɔnɔ dɛ. A joli y'a kɛ? Dɔnnibaga ka ca jamana in kɔnɔ. A joli y'a kɛ? Donc cɛ o cɛ bɛ faso kɛlɛ la, i b'a fɔ Dɛnkɔrɔ ye o. Cɛ o cɛ bɛ faso jɔ la, cɛ o cɛ bɛ faso kɛlɛ la, cɛ o cɛ bɛ tiɲɛ kɛlɛli la, i ma man di, e ni sɛgɛn. An b'a fɔ Dɛnkɔrɔ ye k'a ni tɔɔrɔ ani ɲɛni ani sɛgɛn. A don ne bɔra Sikaso, ne ni n ka kalandenw, an bɛ tile 7 dafa Bamakɔ kɔnɔ, Sutadunu kɔnɔ. A tile 7 don, n ye karamɔgɔ min ye, a nana a bɛna jeli in bɔ, o kɛra Dɛnkɔrɔ ye Sutadunu, a bɛ pɔn sanfɛ, bazɛn mun b'a la, o tun ye bagan kɛnɛ ye. O y'a sɔrɔ ne de sigilen pɔn duguma, n bɛ lazimi na, n tɛ ka n ka wɔkulɔ wele, n tɛ ka n ka jinɛ wele, n bɛ ka n ka Ala de wele, Ala tɔgɔ sanuma mun ni namara t'a la, nkalon t'a la. O don ne ni kalanden mun sigilen don, jama mun sigilen don ne kɔfɛ, ne ko n bɛ fɛn dɔ f'aw ye nin sigiyɔrɔ in na sisan sisan. Karamɔgɔkɛ min bɔra yan dɛ, ni maaw ɲɛ b'a la ko denmisɛn don, bɛɛ y'a ta fɔ a ma, fɛn caman bɛ kan ka fɔ a ma. N ko mɛ ne dalen don a la, nin ye Ala ka jɔn ɲuman dɔ ye. A ye jeli min bɔ Ala ye, n b'o seereya aw yɔrɔ sisan, se k'a fɔ Ala sɔnna joli ma, a y'a minɛ. Ne de y'o fɔ a don. Bi Sutadunu, misibilen bɛ kan ka kan tigɛ, jeli bɛ kan ka woyo ka jigin ba la, o y'a sɔrɔ ne bɛ wurudi de la. O y'a sɔrɔ Dɛnkɔrɔ ma se yan. N ko joli in bɔnna sababu min kama dɛ, faso min kama dɛ, n ko dugawu minɛ. N ko mɛ ne bɛ fɛn kelen ɲini Ala fɛ yanni n bɛ wuli. Yarabi, Ala ka den kɛ tiɲɛtigi ye. Ala k'a jugu dɛsɛ a la. A bɛ hɛrɛ mun ɲini na faso fɛ, Ala k'a nɔgɔya ye. Yarabi, jama min kun b'a yɛrɛ kan, Ala ka jama in tafinga d'a ma, k'a barika don a la, k'a sew caman d'a ma, ka bɔ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna ani farajɛla. N ye fɛn dɔ fɔ Namara Fama ye. N ko Namara Fama, dɔnnibaga bɛ dɔn sawura dɔ de la. Anw y'a k'an ka cɛkɔrɔbaw kɔrɔ farafinna yan, ka taa kɛ arabuw bara, olu mun ko y'a tigiw ye dɛ, mɛ anw tilara k'a tigiya minɛ arabuw fana na, ka n'an faso bara. Nkalon t'o kɛ, tiɲɛ de b'o kɛ.